A bɛɛ ni sɔgɔma ani tile ani wula ani su. Bi baro an ben'o kɛ minnu jigi dalen don an jigi ye Ala ye mais minnu jigi dalen don ko mɔgɔ de bɛna u sauver dans la vie. Mɔgɔ si tɛna i kisi diɲɛ kɔnɔ n'i yɛrɛ tɛ i yɛrɛ. Mɔgɔninfin i kɛra mɔgɔ an kelen ti Ala ka danfɛn ye. Hali ni selisuran 1000 kɛra i bolo o to i kusa ni Ala ka danfɛn tɔw ye. Donc mɔgɔ si de tɛna. Bon, mɔgɔ caman ti sɔn k'o fɔ parce que an caman kɛra diinɛmɔgɔw ye an b'a fɔ fɛn ni hali Mali ka problème filɛ nin ni maliyɛn tɛ mɔgɔ si tɛ se ka maliyɛn bɔ o crise kɔnɔna la an y'a ye. N'i y'a ye o crise yɛrɛ nɔgɔyara dɔɔni o ye maliyɛn den de Assimi Goïta n'a ka gouvernement olu de bɛ k'an bɔ jɔnya la dɔɔni dɔɔni. Hali sa jɔnden dɔw bɛ fɛ ka segin cogo kɔrɔ la jɔnya la parce que u degelen don o de la. Donc mɔgɔ si de tɛna kira tɛna jigin ka na i sauver mɛlɛkɛ tɛna jigin ka na i sauver i yɛrɛ. An kana ɲinɛ o kɔ. Fɛn bɛɛ bɛ daminɛ i yɛrɛ la. Donc komi nafoloko de bɛ denmisɛnnin caman kun na ya ni ko nafoloko ni mana nafoloko fɛn ko ye ni mana adamaden bɛɛ lajɛ dans le monde l'homme le plus content, la population le plus content, ça c'est en Afrique. Ya donc an tɛna kuma o quoi ya parce que o y'an ka laadaw de ye an bɛ se ka content ka sɔrɔ an ma fɛnba sɔrɔ. Donc minnu jigi bɛ nafolo de kan pour que k'u somɔgɔw bɔ tɔrɔkɔtɔrɔ la o dɔgɔninw ou ka denbaya ou bien a kɛra fɛn fɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ o jubaju ye e yɛrɛ de e yɛrɛ an bɛ se ka parce que ne ye silamɛden an bɛ se k'a fɔ Ala nɔ b'a la mais a jubaju a bɛ daminɛ e de la a bɛ daminɛ e la cogo di est-ce que fɛn dɔw bɛ yen e bɛ se k'o to yen fɛn ɲini kama. Mɔgɔ fɛn b'a bolo a ye fɛn dɔ de to yen pour que a ka fɛn sɔrɔ o fɛn ye jumɛn ye a bɛ se ka kɛ sunɔgɔ banbali o ni temi banbali a tigilamɔgɔ y'o bila a tigila baro lankolon banbali mun ti ban fo 2h 3h du matin a tigilamɔgɔ y'o bila et puis fana a tigilamɔgɔ fana ye a tɛna don dulɔmin na o ni manamanako ninnu ou bien sunkurutigɛba ninnu a tigilamɔgɔ y'o bila ni bɛ fɛ ka fɛn ɲini fɛn ti sɔrɔ k'a fɔ ko i bɛ maloya banbali k'a fɔ ni mɔgɔ mana nin ye nin ye darako n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ sa fantanya la parce que mɔgɔ bɛ fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ a daminɛ fɛn na mun ye kunsiririko ye an bɛ se k'a fɔ an ka fɛn kɔnɔ an ka société kɔnɔ mais olu mɔgɔ sugu olu de bɛ tila k'i mara o n'i mɔdenw mara i bɛ tila k'i kunkarate ka taa olu fɛ i ka t'i kunkarate ka taa dɔrɔmɛ 1 ɲini mɔgɔ fɛ o maloya wa ou bien i ka baara kɛ baara mun mɔgɔ bɛ se k'i ye kunsiriko la i ka tila ka fɛn sɔrɔ donc i yɛrɛ de bɛ k'o décision ta o de la n ko i ka fɛn fɛ o y'i yɛrɛ de ye a bɛɛ bɛ bɔ o de la donc est-ce que tu es capable d'abandonner tout ça est-ce que ou bien ka sokɔnɔ télé lajɛ ou bien baro banbali sokɔnɔna la ou bien i ka temi o ni télévision filɛ o ni rendez-vous banbali i ni terikɛw cɛ ka taa dɔnkɔrɔ lankolonw la n'i sera k'olu to yen i bɛ fɛn fɛn ɲini i b'a sɔrɔ adamaden yɛrɛ Ala y'o don adamaden bɛɛ la fantan ye jɔn ye fantan i b'a sɔrɔ fantan ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun fɛn fɛn a bɛ se ka fɛn sɔrɔ o la a bɛ maloya ka bɔ o la mɔgɔ minnu filɛ nin ye minnu an bɛ se k'a fɔ faamaw don ni m'a fɔ minnu y'u fa ka nafolo pasera u ma dɛ nka minnu y'a daminɛ dugumala la ka yɛlɛ a mɔgɔ tɛ yen mun ma ko kɛ mɔgɔ bɛ yɛlɛ u la mun na a mɔgɔ tɛ yen mun ma ko kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen u ye wotoronin bolo kɛ an bɛɛ b'o layɛ ni tɛgɛlankolon fɛn ninnu o ma kusa ni sonyani ye a dɔw ye mɔgɔw ka donni ta a dɔw ye mɔgɔw ka ɲɛgɛnw ko a dɔw ye mɔgɔw ka sokɔnɔnaw fura a bɛ se ka daminɛ n'o ye n'i ko fɛn tɛ yen
téléphone b'e bolo e ko fɛn t'i bolo téléphone b'i bolo i ni tɛ b'a la e bɛ se ka téléphone feere ka fɛn dɔ sɔrɔ ka wotoro san mun bɛ se ka wari don i kun wa téléphone b'i ka wari jeni de téléphone tɛ wari lasegin i kun na i ye wari fɛn fɛn don i ni tɛ la n'a bɛɛ sigira i kɔrɔ i ma faamuya i tɛ tugu wari kɔ bilen an bɛ k'o de fɔ est-ce que tu es capable n'i bɛ fɛ ka fɛn kɛ tu es capable k'i ka téléphone feere ou bien k'i ka téléphone ka unité kɛli dabila a la o wari kelen-kelen dɔrɔmɛ kelen-kelen ni mun i bɛ se k'o mara o bɛ n'i mana baara kɛ n'o bɛ bugu est-ce que tu es capable ka cigarette min dabila o dɔrɔmɛ kelen-kelen mun i bɛ to k'o don n'i sera k'o mara i kɛrɛfɛ i bɛ se ka o wari bɛ bugu ka baara kɛ n'a ye ou bien taba min a kɛra fɛn fɛn excitant woroba ɲimi est-ce que i bɛ se k'o bila ka fɛn sɔrɔ ou bien café ou bien tuma o tuma i bɛ café tigiw kɛrɛfɛ donc ka fɛn sɔrɔ kalan dɔrɔn t'a d'i ma a caman ye kunkololako ye n y'a fɔ n ka kumaw tɛmɛnen na n ko fɛn o fɛn diɲɛ na 90% o de ye kunkololako ye 10% c'est physical n'i mana mɔgɔ daminɛ i mana sɛnɛkɛla fɛn sɛnɛ filɛ nin i b'i biri ka sɛnɛ kɛ est-ce que a laban i bɛ tila k'o kɛ a laban i bɛ se ka mɔgɔ ta ka i ka sɛnɛ kɛ yen ni sɛnɛ diyara i tɛ se ka sɛnɛ daminɛ k'a tɛ diya i la n b'a dɔn saison dɔw bɛ sɔn ka gɛlɛya mais matériel bɛ yen sisan sɛnɛ hali ni sanji mana i ka sɛnɛ bɛ diya forage bɛ se ka sen ka sɛnɛ kɛ adamaden n'i ko k'i ye fantan dɔrɔn o kɔrɔ ko i kunkolo tɛ ka baara kɛ nafolo ɲini o ye fɛɛrɛ de sen kelen dɔn o tɛ mɔgɔ si kɛ nafolotigi ye n'i mana nafolo ye adamaden fɛn fɛn bolo a ye fɛn caman de kɛ ka fɛn caman ɲini k'a yɛrɛ dɔn nafolo ɲini ti ala k'i sigi dɔrɔn ka seli ou bien ka don karamɔgɔw fɛ yen ou bien ka don moriw fɛ yen ou bien ka taa josɔnnaw fɛ yen ko olu ka nafolo ɲini ka d'i ma ou bien minnu bɛ wari multiplier ni wari bɛ multiplier i bɛ kɛ mɔgɔ kɛ nafolotigi ye maliyɛn farafin na fantan tɛ se ka kɛ tɛgɛlankolon tɛ se ka kɛ an bɛ se ka on sera les plus riches du monde i ka wari ɲini n'i bɛ fɛ ka wari ɲini o bɛ bɔ e yɛrɛ de la fɛn dɔw bɛ yen f'i k'a dabila i bɛ dusu de ta i bɛ dusu ta ka fɛn jumɛn kɛ terifɛ banbali baro langolo i b'o bila tuma dɔ la n'i ye dusu ta ka fɛn kɛ hali ni i badenw ye maa langolo i tɛ tugu kɔ parce que i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ fɛ i kunkolola i bɛ fɛ ka mun accomplir donc mɔgɔ si de tɛna jigin jinɛ fosi tɛna jigin mɛlɛkɛ tɛna jigin ala tɛna jigin ka n'i dɛmɛ parce que ala de dan fɛn fɛn fɛ ɲɛ b'a la ala de y'a bɛɛ dan ala de y'a bɛɛ dan donc ni ala deli bi dugu taa ɲɛ dugu ti bila mali ɲɛ bi in na parce que ala delila mun bɛ mali la a ka ca ni ba n'a si ye dugu wɛrɛw la donc an bɛ se k'a fɔ ala deli dɔrɔn ti mɔgɔ kɛ fɛn ye f'an ka wuli de ka samara don an sen na maliyɛnw an ka wuli n'i ye maliyɛn den ou bien i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ wuli de ka samara don i sen na i ma faamuya i b'o ɲinini mun kɛ o y'i ka ala labato ye parce que ala yɛrɛ y'a ye i bɛ ka action kɛ tuma o wo bɛ dayɛlɛ i ye i sigilen tɛ ni mun ye ala bato ti k'a fɔ i ka kɔlɔsi minɛ ka tan t'i ye dɛ i bɛ wuli ka samara don i sen na de ala b'i ka duwawu jaabi o kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma an ka tiɲɛ fɔ an ka mɔgɔw ye mɔgɔ ye fɛn sɔrɔ a tigilamɔgɔ a dalen ma nin a la ala tɛ mɔgɔ si dalen k'a nin la a y'a ni mɔgɔ minnu na an bɛ se ka o continue an tɛgɛ kelen ye donc mɔgɔ ye fɛn sɔrɔ i b'a sɔrɔ n'i mana kɛmɛ sigi la i b'a sɔrɔ a nina mɔgɔ min na kelen fila e dun t'o la donc f'i ka wuli ka baara kɛ i mana wuli ka baara kɛ a kɛra baara sugu o sugu ye il y a pas un seul métier a kɛra baara sugu o sugu ye fo n'i ye banabaatɔ i tɛ se ka mun kɛ ni i bolo ka kɛnɛ i sen ka kɛnɛ ala ye fɛn bɛɛ d'i ma i kunkolo ka kɛnɛ ala ye fɛn bɛɛ d'i ma foro bɛ yen i mana foro bɛ yen hali n'i y'a daminɛ ni hectare tilancɛ n'o sɔrɔ mana kɛ i bɛ se ka dɔ fara a kan o kɔfɛla la i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta ka foro kɛnɛ ka nafolo sɔrɔ
terrain plat mun be terrain vide mun bi Mali la a ti yɔrɔ si ni i tɛ ka nafolo sɔrɔ Bamakɔ bɔ Bamakɔ kɔnɔ taa dafɛ duguniw na i k'i ka sɛnɛ kɛ i ka kunnawolo o n'i ka yɛrɛ dɔn o n'i ka yɛrɛ ta o b'o kɔnɔna la